Mbalema Anyakuma très urgent. Billet samedi 23 mai 2026. Sursi Chama Munu Erani Sorasuka Suru Ukoko Muribo Koneabla. Ala Sago Ausako Odekeno Kumabi. Information flanambe. Ko Pereza Assimi Goïta Kayaka Dimba Atlanche Bela Bouli. Mali Kerefe Dougou Dobe ko Assimi ga Dimba Yate Madi Konobli. Sorasi Tche Kobe Dougou Kono Akabu Akilima. Mangam bade be sans faire la ouya ramani nyokonche. Ne be mo be ka Assimi supporter. Ay Assimi supporter pour l'emtala mais au kana se mo. Sina Assimi ga fanga bana kana c'est fini. Ala sabu au sabu. Asigile me entendre avec la bi ou est chini mais c'est fini. Ne se butungara nya fana avec ka confirmer ka dakaba. Mais kobe ala mon fille se kola ala de biseka na miracle mais pour le moment quand même c'est fini pour Assimi. Komuribo kone kayabla. Ku sarane me ka boka fodi. U chama me ku ga fami ulabo. Ka pere ko be sura ka fo. O de kuma be ka fo. Muribo kone gas saya ko kuma yi. Ani Assimi Goïta ka fami ga bolli. Muribo kone kayabla. Ntise ko confirmer 100%. Mais c'est ka ko kelen gani confirmer Muribo kone te renseignement kuna. Ame waro na ko bi. Ateka Mali service de renseignement. Ou kelen me ka dugo ola de Muribo kone te ka gérer blende. Assimi Goïta de beka, Assimi Goïta de ministre de la défense. Assimi Goïta de Mali service de renseignement fana nyamoro yebi. A ben ala chene de flek afo nyana bi. Muribo kone te blende. C'est fini. Muribo kone te ka gérer blende. Assimi de beka gérer. Ou beka mo toko fo diko fin. Au lieu de former drone, Assimi Goïta de ordre ready. Kokataka Ali ko chama be ka ke bibina. Ou ya be parce que ou ba do Muribo kone be son ka ama. Ou ya mo bla force fiscal. Ko Muribo kone noara abaka bureau nu fe na a ben kalou. A chité tien Muribo kone ka bana ressusciter la tuguni. Bana ugu ka a fingera. Mais Muribo kone ka bana sursi la bami yere kuma na ne kone ma ko aka bana ka diabète de bala. Kal na be kenya kaka gela ka ke mo normal ina fo koroli. Comme ka ressusciter la de kale awale madrana be bala. Sursi kelen dron do fo. O kara avec les duru bobi. Ne no tigi ma nyongo so. Mais ne be sursu don sur la sous krefera abe ko kasara ku kelen be ka dugudi. Ne bengini ne bon tisa ka fo ko chenu. Pour le moment, même si c'est ka mungeni fo anyana. Muribo kone ko la réalité chama be o te ka fo anyana. Parce que oui, il ma boka fo. Ça doit être la nimbora nyeni kene de on tisa ka confirmer. Mais ndale do ala Muribo kone ka ko yi a ani tie ka so ni galoi. Ndale mbula. Mais ni pandi koti ma pa ibe pango flake. Aw nanga janga na me folo. Assimi Goïta ka demba tem, aga demba clanche, aga ka demba clanche belabo. Mali Kerefe Dougou Dobe. Assimi Goïta ka demba takarod la. Un pays ami du Mali. Assimi aga demba abla katray. Sorasi chama uga di bebe tu clanche bebe ku ga demba la bosisa. Na ya me ku bolla domina kana baraola quoi. Abisa ka changement me na fana, c'est possible. On ne sait jamais. Mais wallahi Assimi ga demba te Mali kono. Ne defle ka fana. À partir de ça ka Mali kono ma clanche te Mali kono de. Anga jangan na me folo. Muribo kone sara mena bitede amasabi. Bisa justara lo ngale pana sara lo ton. Oga dogole. Amal baje ka poche kono absara be jana ma kono. Voilà. Bon, do diminuer be ka kuma do fo. Des choses bon, tu vois maintenant. Do bora sur do ya fo kasara. Voilà. Mais ne be mungeni confirmer Assimi aka demba clanche bela boli ga bomale kono. Mais kuma flanam fana confirmer Assimi Goïta de be ka Mali renseignement dirigé bi. Assimi de be ka renseignement dirigé bi. Ade be ka renseignement dirigé. Muta katal kamina li fana la ko chama bokoro de. Muribo kone na kun ni Muribo kone balole ngundu ou ba anga ka balole no ou ba ka balo akana balo sa kuma gan be sen. Mais ngene be ko kelen ngam do même mu kani confirmer nous kelen be ko duga wala Assimi de be nya fa ngonu ma boka fo ngome boka fo Assimi de be ka Mali renseignement gérer bide Assimi Muribo kone place kani minala kuma bana Muribo kone ta renseignement kuna
Nye la idu kan da ma ngonu ma boka kuma boka fo. Mais mon ngeni confirmé. Moribo Kone te ka renseignement géré bi. Mais Assimi be ka ko kuntan fait ka renseignement non. Ni Moribo Kone be abe fenge mun ga jugu no ere. Mais pour le moment Assimi de Mali président Assimi de Mali ministre de l'énergie, Assimi de Mali ministre de la défense, Assimi de Mali service de renseignement fana epi. Abe ale be ka ordre do abe labi. Ala sako awsako. Ale de Mali sanu ministre, ale de Assimi de ministre de l'économie fana. Awe jamana jumenta. O de be ka kebi. Maintenant moi muta ka talka minali yoro fafela ye. Mena révélation ko do ko la. Mako be élément dama na Malien muta ka tal minala ko mina o ma kun fa na metla ko ka da ma video do e. Malien ko be dugu kono. Assimi Goïta de Sadio Kamara faka. Moribo Kone kisɛ min cira Moribo Kone la tero ma a y'a fɔ transition dɛmɛbagaw ɲɛna u ka bɔ k'u kale kuranɛ la n'a ka sɔrɔ Binaka mɔgɔ de kisɛ ci Moribo Kone la a bɛɛ ni Ala cɛ tero ma kisɛ ci Moribo Kone la dɛ ne y'a ɲɛfɔ ɲɛna n ka video tɛmɛlenw na a ye taa n ka video tɛmɛlenw lajɛ ne tɛ ɲinɛ kumakan kɔ dɛ ni changement bɛ yen fana n b'a fɔ changement bɛ yen ni ye kuma dɔ fɔ sisan ni changement dɔ donna kɔnɔ ni fili dɔ bɔ yɔrɔ la ni n bɛ video wɛrɛ kɛ n b'a fɔ effectivement n ye nin fɔ nin yɔrɔ la effectivement mais nin de don voilà mais n bɛ mun fɔ ɲɛna Moribo Kone u yɛrɛ dama de kisɛ ci ɲɔgɔn na n y'a fɔ an ka video tɛmɛnen na a ye t'a lajɛ tero ma kisɛ ci Moribo Kone na dɛ u yɛrɛ dama de kisɛ ci ɲɔgɔn na donc filanan fana ye mun ye k'a fɔ an ɲɛna u tilancɛ bɛɛ bɛ k'u ka denbaya labɔ bi u ye réunion dɔ fana kɛ u yɛrɛ dama ma bɛn kow la u ye réunion ba de kɛ u yɛrɛ dama ma bɛn kow la u yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn furugutu ka taa fɛ parce que dɔw commencera sɔrɔsi caman commencera ka muruti ko Assimi ka minɛli dama tɛmɛna Assimi ye sɔrɔsi wɛrɛw minɛ tuguni a ye sɔrɔsi dɔw commencera ka kuma ko ayi ko nin ko trop c'est trop ko ça va donc chaîne de commandement Mali sɔrɔsiw ka chaîne de commandement yɔgɔyɔgɔlen de bɛ bi ordre tɛ ka kɛ normal la Assimi yɛrɛ i m'a ye Bandiakarakaw bɛ ka faga Assimi yɛrɛ ɲinalen bɛ yɛrɛ a hakili tɛ Bandiakara la a hakili tɛ foyi la a bɛ fɛ dɔrɔn Maliens bɛ kan parce que a bolona taara frappe kɛ Kidali yan fanw fɛ mɔgɔ bɛ k'ale fɛ quoi parce que a bɛ bɛɛ kunna ka ye Kidali perdu hali Mali tɔw bɛɛ bɛ sa ale bɛ taga frappe kɛ Kidali a ka fɔ k'ale ye Kidali sɔrɔ o don ale ka laɲini ye n bɛ mun kɛ ni fɔ ɲɛna Assimi ka fanga a bɛ se ka bi d'un moment à un autre c'est possible n m'a fɔ n ko 100% parce que mɔgɔ man ka kuma ala place la mais n kɔni b'a dɔn fanga in bɛ ka taa sira kan cogoya min na u yɛrɛ dama bɛnnen tɛ Moribo Kone ka saya ne Segu Tunkara à 90% ne bɛ se k'a fɔ n ko a ni tiɲɛ bɔlen don awɔ Moribo Kone ka saya ne dalen don a kuma nin na dɛ mais a bɛ se ka kɛ fili a bɛ se ka kɛ c'est possible ne kɔni dalen don a la o gɛlɛn bɛ ka dogo de dɛ ne ni mɔgɔ ne yɛrɛ source la min yɛrɛ mɛn Moribo Kone ka saya ko kuma la o ko ne ma ko ko cɛ saranin bɛ di cɛ bɛ fɛ a ka fɛnw na bɛn parce que k'a u gênelen bɛ a ka fɔ ko ministre de la défense sara ko service de renseignement fana sara ko maliyɛnw tɛ n'o faamuya donc u bɛ mɔgɔ kunkoloniw salo k'a bɛɛ bolo u bɛ journaliste dɔw sara a man kɛnɛ a nɔgɔyara a b'a ka bureau la a ye bureau changer a bɛ yan fɛ ne yɛrɛ bɔra ko y'an bɛɛ bila fɔ spisi kan Moribo Kone ko o tɛ ka tiɲɛ fɔ an na ne dalen bɛ mun kɛ nin na n dalen bɛ mun na o ye ka fɔ ko Moribo Kone sara ne kɔni bɛ se ka da la bi yes mɔgɔ tɛ nisɔndiya mɔgɔ ka saya la dɛ mɔgɔ bɛ k'a dogo de n ye Sadio ta ne yɛrɛ ne bɔra ka video kɛ Sadio ta la Moribo Kone ka saya kɛ nin hali n'a ma sa kɛ na ani mɔgɔ ne kɔni dalen ne tiɲɛ na ne dalen ne b'a fɔ an na maliyɛnw u bɛ ka dogo aw la de quoi ne kɔni dalen don kuma in na n'a kɛra fana k'a ma sa fana n bɛ bɔ k'a fɔ n ko wa n ko n filila yarɔ ne y'o mɔgɔ ye mais walahi ne y'a mɛn source minnu da olu ma deli ka nkalon tigɛ ne ye ayiwa ne kɔni n bɛ video bila a yɔrɔ la Assimi ka fanga ko kɛ nin a wala dɔɔni la kɛ ne ye a bɛ wala dɔɔni de kɛ nin na ɲɛ bɛɛ la sɔmi ɲɛ bɛɛ la sɔmi yarɔ i bɛ ka tagatɔ la ne y'a fɔ an na n ko i bɛ ka tagatɔ la don bandaw gɛnna ne de fɔlɔ k'a fɔ Assimi ka fanga a bɛ wala dɔɔni de bolo mauvaise nouvelle ye mun ye tiɲɛ na Mali fanga kɛ nin Assimi
Mali fanga faransi de be sɔngɔna fanga in ta quoi o de bɛ ka ne tɔɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ dugawu la Mali bɛ ka kɛ faransi ta ye n tɛ dugawu la maliyɛnw n siranna yɔrɔ min ɲɛ o de filɛ nin ye u ye bɛn de cerveau kɛlɛ ka dɔgɔtɔrɔso kɛ ninnu kɛlɛ olu minnu tɛ fara olu minnu ye faransi jogo jugu yira maliyɛnw na ka na ni bubu mabɛl nkalontigɛla ninnu ye olu mana dɔwɛrɛ kɛ ka na maliyɛnw yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na a filɛ nin ye bi n'Assimi bɔra yen mɔgɔ min na Assimi remplacer o ye faransi mɔgɔw de n tɛ dugawu la. Pour le moment, il se peut que miracle bɛ na sɔrɔsi bɛ se k'an to révolution sira ka si tɛ yen bilen sɔrɔsi fɛn fɛn bɛ yen bi n'a ye Assimi gɛn faransi mɔgɔ kɛ nin don a bɛ se ka kɛ fana russophone mɔgɔ russophone ye ne y'a ta si la ne y'a to la ko fanga b'u la bilen quoi Assimi y'a bɛɛ détruit a bɛ se ka kɛ miracle bɛ na an ka dugawu kɛ ni kan ka jamana ye o de tun bɛ ne bolo a kan bɛn. Ni tiɲɛ nana an bɛ tiɲɛ fɔ o bɛɛ b'a dɔn faransi man di mais fanga in bɛ faransi de bolo bi n tɛ dugawu la dɛ faransi de bɛ ka Mali rouler bi a sago la faransi sago de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bi a Mali tɛ u bɛ révolution kuma fɔra da la nkalon kuma c'est faux Mali bɛ faransi de bolo bi n tɛ dugawu la dɛ Mali a y'a remarqué hali ni bo cira kuluba faransi journaliste de fɔlɔ bɛ bɔ k'a bila ko bɛ ka kɛ faransi b'a bɛɛ kalama 100% ne bɔra kuma la.